S'il vous plaît. N'a sera à qui m'a passé. Mais le numéro de Dima. Et à mes wattant, il y a wattant de coco. Voilà. Oui, nous sommes vraiment sûrs quoi, bien sûr. Donc, on va faire le tour comme le second diamant qui est passé au tableau. Il a fait son diamant. Il n'y a pas de problème. C'est bien tout le monde. Ma pipe follow. Pour ma ou les ma ou les gars, il faut que je ok, d'accord. Ne ko kana wele ni ma wala be to di mam dimbe ka dina be kele tene yera ma fi nyana to mina ke me sege korodo me dimi korodo ni ablo bolo wari ni kana wele maram ni man jigiti ala la dongeli da to atoy man jigiti ala la wa ni man jigiti nche gausula allo gausula no gausula alhamdulillah. Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Vous faites ça. Allô, Bintou, ça va? Ah, Gaussou de l'eau. Gaussou? Oui, Bintou, ne Gaussou de l'eau. Qui est Gaussou de l'eau? Non, non, pas là. Bintou, ne comment c'est madame qui va là? Ah, bon, madame bien. Il y a mis qu'elle fait ça. Bintou, qu'on lui bâchit un mousseau là-dedans. Eh, Bashi bana de Gaussou. Comment? Bashi bari bana Jimmy yere di baga. Qu'est-ce que Jimmy n'a? Ah, bon, Jimmy, fais docteur Sola. Hey, à quand tu docteur Sola sans ça? Ok, d'accord. Si ça va dans le Mika. Voilà, mais il y a un numéro là. Maintenant, on va attendre pour qu'il y ait sans ça yama. Wata. Voilà, travaille docteur Sola, tu n'as. Mais tout ça va dire que tu as des places. Emna wata chi. Ah, on va attendre pour qu'il y ait sans ça. Mais t'as blague docteur Sola quoi? Wata. Voilà, Bintou, il va aller nous sera comme Mickey. N'a pas de problème avec mon yama. Ah, madame, voilà, depuis numéro mi, on prend numéro mi les sans ça. Wata il va depuis que au numéro de la yama. d'accord Voilà. Eh, comment est révolé les sans ça? J'allais me souhaiter quoi qu'à tirer révolé. eh imso village là Quoi qu'à tirer révolé de quoi faut attendre docteur Sola sans. là Et quand il faut voit y entrer là eh voilà, ni voit na tu connais na boy. Ana nettement là. Voilà, de monsieur qui sera quoi madame. eh ay deful we bora mu ngesa o gadu Awatara. Dieu merci. Alhamdulillah rabbil alamin. Barika la koy ne ci nouvelle ya soro. Kabila tara du ba ko ne ma nouvelle ya soro. Gaussou wata chi. Eh, follow Bintou. Ito follow. Du ba ko ko gacha. Kabila tara ne ma kibor ya soro ne kun ta do yere. Mina kibor ya yere soro tu na ja fe ta ni kuna. Ha? Foi ta ni kuna. Barika la koy. Eh, wata. Koti Gaussou. Ne be ala foga ala barika da be. On me cliquer ala keme fla o soro li bara e. Bi o fla ga watanchi. Foi te Gaussou ni kuna. Ne be ala foga ala barika da. Jonga li jigiti ga ala da hui. Sama ba ta doctor Sola. Anga ta. Wata. Ah, wa. Eh, madame, mettez une blini. Ah, yeah, thanks. Yes. Nanga ta. Achoro. Ouais. Yagli emi. Kana yagli blata waro jansa ni ko bana.
y'a fɔ ma a banna nin ko banna muso ni ne ye miiri ala ma k'a miiri kira ma kan ka kumakan na k'i to bamanan b'a fɔ ko i bɛ muru jɛ dɔ la i bɛ muru ni a tan ta ka di dɔ ma o de kosɔn ne ye e to sinon e ka colo e ka muganko la e ne yira jɛnɛya dɔrɔmɛ mugan nɔfɛ e diɲɛ fɛn bɛɛ da ne kan kuma si tɛ diɲɛ kɔnɔ e ma min da ne kan i ye kuma sulu bɛɛ kɛ ne la nin ko la mais adamaden ma kɛ cogo o cogo f'i ka ladilikan sɔrɔ mɔgɔ min ladi i ka sɔn o tigi ta ma o de kosɔn ne sɔnna kan ta ma vraiment n b'a fo yɛrɛ yɛrɛ de a diyara n ye sinon ka colo dusu min bɛ ne la ni gendarmerie kɔnɔna tɛ cogoya tun tɛ la dɛ non e tun bɛ datugu n'i tun bɛ datugu non o kɔrɔ ko fɛn bɛ nkalon o kɔrɔ ko ne fɛnɛ ka sɔrɔ tun tɛ caya i y'a faamu ni tɛ se ne kɔni ne y'i bila n ka taabolo la ne y'i kɛ fɛn bɛɛ dɔ ye mais ko kɛra tan an bɛ to tan ka sɔrɔ a dɔw banna i y'a faamu ne nin bannen ye mais min bɛ o kɔfɛ ayisa o ye mun ye adamadenya e ni ne cɛ nin y'o bannen quoi e tɛ si ne fɛ yen tugun an ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛ ɲɔgɔnya o y'o bannen ye ne ka baarakɛyɔrɔ filɛ an fɛ i b'a sɔrɔ kana taa fan fɛ yɛrɛ hali kana to n k'i tɛmɛ dɔ kare kɔnɔ ne yɛrɛ ka wa kelen ta n bɛɛ mɛ ko dun kɛ baara ye kɔni n'a fɔra ne kifun ne kafo kelen ni wa kelen de ayi n tɛ se ka to tan sa ni ka tile 5 nasɔngɔ de talen filɛ nin ye tan ne ni n ka denmisɛnninw bɛna kɛ cogo di sa a la maɲuma ko yira kun tɛ ala la koyi non o banna hali n t'a fɛ i ka n ka so in ɲɛna jango ka don n ka du kɔnɔ non ne b'u ye cogo di ne bɛ n ka danaya banna quoi danaya banna n tɛna se ka da i la tuguni quoi danaya banna i bɔra o minɛn kɔnɔ quoi chance yɔrɔ tɛ an ka jateminɛ non mɔgɔ ye nin k'i la ka cogo mɔgɔ ye nin k'i la adamadenya kɔnɔ i tɛna se ka da o tigi la tuguni quoi i y'a faamu donc danaya banna n sɔnna koyi n sɔnna foyi tɛ yen tuguni i libéré la o yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye t'a ye mais ne t'a fɛ i ka ne ka famille ɲɛna ko jango ka don ne ka du kɔnɔ i y'a faamu ne ka baarakɛyɔrɔ fɛnɛ la même chose i y'a faamu donc an bɛ nin ko to tan ne bɛ jɛ i ma taa n jɛn'i kɔ n yafar'i ma fɛn t'i la bi fɛn t'i la sini mais an ni ɲɔgɔn cɛ kɔni c'est bon comme ça on arrête ça c'est bon i y'a faamu ala tɛ ma ne ŋɛrɛ ne bɛ nin ko kɛ cogo di sa patron a jateminɛ sa ka chance di an kelen dɔrɔn an m'a essayer sen na dɔrɔn wallahi billahi an bɛ ko bɛɛ to ta la patron ne se kɛ dɛ ne bɛna t'i datugu n'o dabila o n ladira donc n bɛ fɛn o fɛn ɲini fɛ o y'an ka jɛ ɲɔgɔn kɔ tan an ka to tan c'est bon i bɛ se ka taa taa i ka ci la ne ka funu bɛ fa nin mɛ sisan i bɛ n ka funu yɔrɔ fɔ n ye dɔrɔn u bɛ yɔrɔ jumɛn e y'u bila min i b'u yɔrɔ fɔ n ye dɔrɔn a banna i ye chambre min d'a ma armoire kɔfɛ ni armoire sugu dɔ dilan kɔfɛ fini b'o kɔnɔ patron ok ala ka yɛrɛ kan merci Jumaya, yes, Jumaya, Silame Jama.
Bintu. Mi ko bi barika da koyi. Madame ke fonte. Itaram bilasira. Ki jantona kosɛbɛ. Ino kaka madame. Ni te foyi. Sisan o. Dɔgɔtɔrɔw kɛlen ka furakɛli kɛ k'a ban wari tɔ tora joli le? Wari tɔ tora 300 de. Nka 300 in na. Ne b'a f'i ye ko ne ka pariba kun bɛ ka ne wele. Dɔrɔmɛ 1 kun tɛ ne bolo. Ne ye 1000 ta ka n ka pari wari sara la. Mais ni n ka pari dɔrɔn n b'a sara. Bintu, e bɛ 2000 in ta wagati min na, e ma maloya dɔɔni? Angle. Between Chloe. Yeah. Bitu. Ngombe. Siguro jangan sih. Tidak riba. Bitu kok. Iti nak info. Bitu. Bitu siguro jangan saya berhenti mi. Saya berhenti mi. Ngombe dah orang dima. Ngombe. Bitu. Bitu. Bitu, uma me bolo ka fina, e me fende jore dika. Ne kan te bene. Bitu, ala. Ne di boli yana kuma fonia. Masite. Bitu ni ya no bi. Nana kuma ini balmam so chela dila. Bitu. Baram sera ni mabi. Ay me fo yana Bitu kuma yi. Ngai majanya de. Zane sigile me ai jaya gorila. Bintu. Kana ni fo mogo te ni fi mogo nyongo ma Bintu. Ne kuna na de. Barsabula. Maranga ko tumando lama. Na ek mo fo ni ko kibe mogo mila ma mogo ti ko chuko do de kaman nak mai fe. Ngase la do. Ai mi fo na buena ne akli ma de Bintu. Bintu marang ko ni mo kale na dumuni ni efe. Bintu. Koi bogo tunite. Ate ini. Ani se koi Bintu. Bintu. Sekitar beba dong. Bintu e boltena se la desa dai jimena da Bintu. Ndi desa dadi. Dadi. Bintu. Ma Bintu. Da kumira mi fina balma frende. Balma ya bemena ngate sisi de. Balma ya sisi. Aka mele baran bala. Balma ya juga kene full la musi. Bintu. Yo tai. Bintu de. Amina fa tika ne from sisa no anga silba ina si. Sigi ora ne. Bintu. Bintu bano. Yai. Bintu siro jago. Bintu siro jago. Diga sih. Kau sudah ada. Ada musim. Aje. Sek. Abon. Mana dulu. Marang ceten. Kali na balma aku mafonia. Ini sih ni kita balma aku mafon pun nak kulit marang jetunya. Itu ini yang kau rasa. Do everybody got sending me so sa kana ida sida mo bela go. Imania. Ini abuli. Itu ini relasa. Marang kung kang furu ni ne mati. Abi fon ni maponche. Tiada fali. Asinka di la tête tout. Warba. Abadi. Ni marang kung furu la ma. Kung kung tamle dong of ko na kung kuma foliana. Mai, abli mulu na di. Wai. Mai. Bebelo. Eta, ma furu. Ini pada masalah. Ini kan. Wai, ini kan dia.
Ya fa ya ta bon so no ya. La Singini. Ndala. Ana nungamini le. Singini mo tezo mzozo kwa de Singini mo. Baba, kala. Ajinga neno yo pigi. Allah. Ida ini ya ngoni. Ezo se to bi to la. Ibo ni ma wora ko to. Ai lo ko gara. Bere ya di bere tiki boli na tuga. Bere. Iti gira sungura dolza. Bitu anu dan fonde ne mabi. Bere yo na. Hoti, ibo kan tuga. Ah ouais. Ko le. Anu dan fonde ne mabi. Ouais. Ana uliga tawa kwa soko no bani. Tati la do. Ikin. Ami yu ko la. Atila do. Nasema ene. Kani katile basi maana. Ngana na gere ro na yeye. Bintu jana ba do ngacha. Ndaka mi dawo na te bintu ifanta jana. Bintu. Biye nyana ma yu cha afoni. Kamu sofu. Ela te sira ni nefa. Bonso. Atela don. Ada dan lawan sini. Mangala, ande mangani banai gala, mangala, bana maniza, bana mani. Ngawa kale janna ngata. Kana ma miliyo. Ne to dimina. Kana ne Dr. Sulek me sani balocho. Wa flandor ne kele ngota kebe ne kungada.